Aminata muso wari bate obediana. Aminata muso furu bate obediana. Aminata muso soke bate obediana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا وله الحمد في كل حال سوى الكفر والضلال، وهو المنزه عن الشبيه والمثال الواحد القهار العزيز الغفار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما الله تعالى تنو أنكيلين سنسني الله تعالى تغبرك أماي أنا أنكيلين تغاني نكبو الشيطان تورما شيطان من عليك يغفر لك رفيني يا ربي أمبو يني الله أماني الله تعالى فيناك مسانا كاكالانك ياي akan na o bele jeli boshi sama ka bo shetane bolola kam bele jeli sama kata do anga nyani sirala amanyina Allah ta'ala fi masami na ye binyando jirana amba Allah ta'ala tan amba barkada amba wali nyando mo ya anko nema so Allah ta'ala ka Allah rasul suma yawi iyanko kitimina Allah ta'ala ka noya anu bita jemina Allah ta'ala ka onoya domina ibina on yeresi domina katandi Allah ta'ala modo bara foi ila foi tambolo famana ke anya jigiya minta ka Allah ta'ala segere no jigi nyumaye ani bara minun sera ka ke bara nafama ye amani Allah ta'ala fi na kam masana ka hina yo don kama Allah ta'ala ka hinana na kama sana ka hinai na kama sana sekrotali aka Allah fiya nindo ka kenyeni nindo kaburu kono doni amana deyeno Allah ta'ala ko ke an ka hera soro dey an sigile be ka hera mi makono Allah ta'ala ko damma kan kisi kaburu nyininkali tora yiretara Allah ta'ala ambani na Allah ta'ala fi kadana ni hakili sigi kadama kaburu kono karjana ka anni yoroy kankisi jahannama ma amma ina Allah ta'ala fi jamana basgi Allah ta'ala ka do kono jamana furku mun ba kono ya rabbi amma ina Allah ta'ala fi Allah ta'ala ka furku mun ba kono ka sama ka ke kan sage an ka basgi koroma hakili sigi te fam mbedo basgi reti akira harama den jenni wati bela jele yagli resgilente har ni nyina ma yere danna an file nin ke wat ela wati mina nyina ma yere danna ni wati nyerela wallahi kafo foite ni basgi bale yirete wallahi jimandi har na danno kelene ma basgi te fenfena o mandiu ma baskilin da bisa ka sigi na jabo ma baskilin da bisa ka nyina ma yere jabo ma baskilin da bisa ka alabatu ke ka ke hakka yere nyama ma baskilin da bisa ka to ibige ikanga minke ani manganga minke baski de bina noyi ya rabbi baski baliyam be jamana in konna na ne je jamana to islam jamana to ambani na Allah ta'ala fe na kama sana ka hinai aka baski do akilen konna na islam jamana berajele amma yin Allah ta'ala fi islamiya alaka kunkurota kai ka kafiriyan na gasi ka amboshi ka bo shaytane torama amma yin Allah ta'ala fi gilan be jina fana Allah ta'ala ka gilan ka farika ken noye ya rabbi batu Allah ta'ala ko noye amma ka kutali gele amma anga jinu fitinna kuma ba Allah ta'ala de ba bedo katima an yire ka Allah ta'ala ka yafana kama sana ka hinai an ganyi man fitinna kuma ba Allah ta'ala de ba do katam an yire ka ya rabbi min ke ciko nyana ka fara ke ciko manya Allah ta'ala ka amina nyina kama sana ka hinai
baram be mo ko ja Allah ta'ala ko barakili Allah ta'ala ko noyani baram be mo jomma bo Allah ta'ala kan kisoma ala kira bunya kama ambange ba menunya kira sababu ye kanga jinlatike sababu Allah ta'ala ka laharasun suma yawi ala ka sayaki mala fa dai ala kira bunya kama bana bato Allah ta'ala ka nike kina kanu ye kina bato Allah ta'ala ka kina jira anu goloka amma ne Allah ta'ala fi hamin akuma na kimina nan Allah ta'ala tabbi Allah ta'ala ka no ay karaka hamin an ko kadla Allah ta'ala ka ankisi anyere kun torama kankisi shaytan torama kankisi adamaden jugu torama jinne jugu tora Allah ta'ala kankisi torama fem kelema ala kira bonya kama bido harama koso salli ala Muhammad o mona boy ambe bela jelefo arajo majura mali kono mali koka foli be folo arajo so a cekela na barakelaw ane a sibasma de labagaw an karmo muaz ana adricteur sinin basilla ani dukono mo bela jeli ani islamé bela jeli ani majura jama bela jeli an ka foli be nyesa bela jeli ma o mona boy fenfen be ka Allah me jamana kono ani jamana ko kan ka foli be nyesa bela jeli ma be do nyini kelen fe ambe do ke bela jeli fanayi amma nyini Allah ta'ala fi naka masana ka hinai ya rabbi Allah ta'ala kan ne aw bila siraka sira min na tanende jina na tanende lahara ala kira bonya kama alaka oke aga ala yaka koso salli ala Muhammad otuma mona teme ka boy bi walanda mbambolo walanda abe talike wajilu dama doka inafo gomi ambela jelen yere bado hadama de kuma be ima ko be wajil dira inafo kuma je ima ko jere me hagilla jigidira bo je o de be hagilla jigide bisaka to hadama de ibe ala ko tani barka yi hagili jigide bisaka to hadama de iba do kafo jinte soyi bo Allah ta'ala foli ke aka Qur'ana bankono ako ala kirama ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati li hasana ako ala kira sallallahu alayhi wa sallam ako ika mo wele katara Allah ta'ala ka siratigema siratigemi ni kodonye okoro wajuli amma ko be kodon fe wajuli kila ka ke maye mami na ya do kuma do bala ni afo ni ngene ka achani ka bokata man nafaka hal na soro cin do kuma do la wajuli kila akan ko yoro laji aka wajuli la kamo wele katra Allah ta'ala ka sirate e ma ni kodonye ni famu ya luyi aba hata katara dunya la hala chamana ina fa arakira sallallahu alayhi wa sallam ay harama den wele katara ni silama e mani kodon loronde kafara Allah ta'ala ka be sababa benka arakira sallallahu alayhi wa sallam Allah ta'ala ko kirama ko odo kira ega wele like katara imma ka siratigema bir hikmati ni kodonye kodon o permede nyina wotma ko wole mau'izati alhasana wajuli fana ka ke wajuli man fana yi kuma do bara ni yafo maddo ma ke chuko dora atila mogo abe dimi ateso ngasira ni rete men ni sigira ka kuma do fo ka ko ika kuma foli ni de sumi mbabulo abe sage ko abe soroka aka kanda sirata ina fa ko mi cedo tarakata ala kirama sallallahu alaihi wasallam ko alebe jena ka be dlomi awe galontike awa kiram ba fi yenti saka be bila nyamfe kilende fonye doro kasoro jena haramulendo dlomi haramulendo galontike haramudo bon ni fen sawan bela jele fen haramulenye
me cheko kirama ko ne ti se ka ni mbela jere bila ni nyanye ado ne ala kira kunya fo abede be bila kelente bila ka kelento ado la yere yere kunte dose akunta adabla abafo ntise me kodona ka kodona mbaga ani dogotoro ka dogotoro ni ven sabayina akwa ka kelende bila o kelen yere toli yere koso o ce labana ka saban bela jere toyino kuma kan kele yo ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma fole ala kira nyina sallallahu alaihi wasallam amasina ka ce hakili la wuli fiu akon be kelen nyini fi iko bla sabayin goni hal ni kelen tadro ako yuma ko galontigi awo galontigi yere minali sababu ko so ko ne te galontigi ce ya file ala kira ya ben ma de dama parce que lenye fenye na mi wati sera papa ni masoro sigiro be dogira ni ya mi fana ifari be lafia adum mi mbagabula ala kan kisa torama parce que shaytan dunne mbara parce que ni ya mi de be nyana je ni ma mi itisika nyana je yo jenadu o shaytan ni roga gire ka teme fembele je leka bo che galontige minta konto ke doro o sababu kira abere jere nyo qisama ka ko ala kira sallallahu alaihi wasallam che ka dlomi wati sira akon nin tara dlomi ni kira yenyenga ko nye dlomi wa mbafo mami kasrondi nyami ni galontige lahidu ta konta galontige ay adlomi laji ka toy jena fana beti bo otuma kodon njo yoro do file na misali sunye ni ana misali kuma bado yeni otuma ne wajuli makobe magonu fiula moka mola famu alimina ni kana fabara وقال محمد بن تمام الموعظة جند من جنود الله تعالى ومثلها كمثل الطين يضرب به الحائط إن تمسك نفع وإن وقع أظهر فالله المسؤول أن يوفقنا الصواب والتوفيق في كل قول وعمل إنه جواد كريم وبالإجابة جدير آمين. محمد بن تمام يقول واجل يري مثال السروف فانا كوا مثال السرون كادي lamele baje kuluma akan nafa tele ako jugu kadi lamele baje kuluma ko femfil e kala jiban ko be kan bogo kene niya bar kokora na masa kogo mena kogo amana waru kabbi bo na ya mene kogo be fanga soro akolo be griani barlinye na ma mene do anobe tora noni fitiri mbe tora botuma ni alhamdulillah rabbil alamin ni dowere nana kafaraka do allaba ibe nyamine aw be bo do barli chugora ni yoro do barna ma so yibolo ibato ibe fitini kara kabila allaba billaba ka to mine ka dala kinyi ema jeli gata joma ka kokora ko ya barka dese ka to ino ko nin koko masonga yoro me ibe fere do ke kabila fulo otuma wajuli nafa do yeni ni wajuli ki ikana laje ka fo wajuli ate nafa se mama abe nafa se mama dusuku mbata dondoni do dusuku ba beta nyamfe do fana bata don botuma an file nyena maya mi nyero kono Allah taala foli kanye nyena mayina an hada ma don an be ga gidi nyena ma mi nyero no fe Allah taala ya misali takadama ayuha almustami'una alkiram استمعوا وعوا إلى قوله تعالى إنما مثل لحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهار فجعلناها حصيدا كأن لم تكن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دير السلام والله يدعو إلى دير السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. لم يبقى شيء نامسو. أنفرين ينما من نام بيجا ياندلين كان منو نوفي نام بيجا يانغان كاري ينما من نوفي. الله تعالى يفولي كان ينما ينير مثال سوريا كادي حرم الدوما. كحرم الديني ينما مثال جينا.
ko nin jiɲɛ misali ko a bɛ komi ji de na Allahu taala ye ji jigi ka bɔ sankabara ji nana waati min na dugukolo ka faleli fɛn ɲagamina ni ji ye i bɛ taa tɛmɛ yɔrɔ caman na i bɛ taa fɔ ko fɛn tɛ tilema tɛrɛn fɛ sama mana se i bɛ taa sɔrɔ bin falenna na faleli fɛn bɛɛ lajɛlen wulila ka fan bɛɛ minɛ dugumakolo faleli kɛ ni fɛn ye hadamadenw bɛ min dun ani i ka baganw bɛ fɛn min dun fo kuma dɔ la samiya mana se tile damadɔ walima kalo damadɔ ni tɛmɛna kalo kelen ni tɛmɛna i bɛ taa sɔrɔ dugukolo bɛɛ lajɛlen a y'a ka masiri minɛ dugukolo bɛɛ bɛ cɛɲa ɲɛkɔrɔ filɛlibaga ɲɛkɔrɔ a bɛ bin kɛnɛ yiri kɛnɛ feere kɛnɛ min bɛ ma nisɔndiya kɔnɔkasikanw bɛ fan bɛɛ fɛ jiw bɛ fan bɛɛ fɛ baganw bɛ ka dunkafaya kɛ bagantigiw tun bɛ ji min ɲini tilema na k'a di ka misiw ma a ye misiw min ji bila o taara tuguni saga ka min ji bila o taara tuguni a taa bin ɲini ka na di sagaw ma a ye bin jigi k'a di misiw ma olu si taara tuguni baganw yɛrɛ bɛ taa gɛnbagaw bɛ t'i nɔfɛ i bɛ dumuni kɛ ka fa i bɛ min kungo kɔnɔ i n'a fɔ hadamadenw fana bɛ taa i ka dumunifɛn ɲini ka na i y'a faamu i n'a fɔ olu bɛ taa o baara la dugumakolo bɛ to o cɛɲa ni o masiri la a filɛlibagaw n'a a kɛbaga a dunkɛw ɲɛkɔrɔ ko dugumakolo tora tanto fo ka taa se waati dɔ la a ɲana fo ka fan bɛɛ lajɛlen nisɔndiya fo dugukolotigi yɛrɛ nana bisigiya k'a fɔ olu ye sebaga ye nin hɛrɛ in samali i hakilila tigɛlen i bɛ faamu waati min na ɲinan kɔni samiya taacogo ka ɲi ɲinan ji nacogo ka ɲi ko Allahu taala bɛ kɛ i bɛ faamu waati min na ni sɛnɛkɛfɛnw ka delen nana se k'a sɔrɔ hali ni sanji de bɛ kana suni tile i b'a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ pɔsɔpɔsɔ min ɲɛ bɛ bile min mana kɔgɔ o bɛ bilenya daminɛ o bɛ karili daminɛ ni ji kɛra hali ni ji nana a tɛ fɛn ɲa walima fɔli ma se ji yɛrɛ mana tigɛ k'a sɔrɔ i se waati mana se i b'a ye waati i bɛ sina k'a ye a bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ kɛnɛba in yɔrɔ nugulenba in an nisɔndiyalen tun bɛ ka waati min yɛrɛ kɔnɔ o waati ɲɛ nin ye an nisɔndiyalen ko sanji kelen sanji fila sanji saba ko n'o nana dɔrɔn anw ka samiya tɔ bɛ dafa i bɛ fɔ waati min na sanji nana tigɛ ka tile funteni kalama tugara i bɛ fɔ waati min na ka dugukolo bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ a falelifɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kari-karilifɛn ye k'a bɛ kari-kari k'a bila dugu ma i n'a fɔ kunu i kun bɛ tɛmɛ dugukolo min sanfɛ nin dugukolo in tɛ i n'a fɔ nin dugukolo min a yebagaw n'a filɛlibagaw n'a dunkɛ nisɔndiya i n'a fɔ nin dugukolo in tɛ ko nin cogo kelen don ko an ka ɲɛnama yɛrɛ misali ye nin ye an bɛ to ɲɛnama in na dɔrɔn i bɛ fanga un coup i bɛ to a la i bɛ kɔrɔ n'i kɔrɔla kuma dɔ la i bɛ ka dumuni kɛ i bɛ ka fa foyi nɛgɛ tira kɔngɔ tira minɔgɔ tira i bɛ fanga waati min na dumuni bɛ ka d'i ma o n'a ta bɛlɛ ɲɛda bɛ commencer a bɛ ka pɔsɔpɔsɔ ɲɛda bɛ ka pɔsɔpɔsɔ san 50 tɛmɛnen kɔ ani san 60 ne y'a ye ko a kɛra cɛkɔrɔba ye jɔkɔla yɛrɛ o tɛ tile bilen taama cogo o tɛ a laban fo bere bɛ kɛ i bolo la sen bɛ kɛ 3 ye a laban sen bɛ kɛ 3 ye bere ye 3nan ye a laban i bɛ dɛsɛ o la i kun bɛ pan ka taa yɔrɔ min na i bɛ dɛsɛ a bɛɛ lajɛlen a laban fo ka n'i kɔrɔ k'i sigi dɔwɛrɛ tɛ saya b'o kɔfɛ ko a bɛ nin cogo in de la Allahu taala bɛ ayaw faranfasigi mɔgɔ ye walasa an bɛɛ lajɛlen na hakili ɲuman sɔrɔ ko ka sa Allahu taala bɛ ka an wele ka taara kisi ka so de ma o de ye taa yɔrɔ ye o de ye ɲini yɔrɔ ye o de ye du ye aw o de ye ko labanta fana ya rabbi Allahu taala ka an ni yɔrɔ ko ye bon nin diɲɛ in misaliya tuguni ikhwani wa akhawati انظروا كيف ضرب الله تعالى في هذه الآية لمثل للدنيا بالنبات الناعم المختلط بعضه ببعض وأما قليل ييبس ويكون حصيدا يابسا كأنه لم يكن قط بل ما جيبتين دير نمثلا إنا فكمي أكون تفيو وقال مثل لنا الدنيا يحيى بن معاذ الرازي رحمه الله وقال الدنيا مزرعة رب العالمين والناس فيها زرعوه والموت منجله وملك الموت حاصره ولقبر مداسه ولقيامة بيدره ولجنة والنار إيواؤه فريق في الجنة وفريق في السعير نسأل الله الكريم أن يجعلنا من أهل الجنة آمين الله تعالى جندو يجين مثاليك الله تعالى ko jiɲɛ misali ina fɔ sɛnɛkɛ fɛnw bo
Allah ta'ala ka jonde be no je misali ke ka ke sene ke fen yere de ko je misali be ko mi ina fa ko mi Allah ta'ala bola be ko mi harama de be dugolon sanfe ya fama je Allah ta'ala ka sene ke yoro de ina fa ko dugola ha je nyema yere Allah ta'ala ka sene yoro de ko harama de nyo ye sene ke fen ye dugolon sanfe je ko nana ko harama de sene ke fen ye je ko nana ko saya de ne nyodo ibado dugolo sanfe ko je ya harama de nga dugolo yi ko harama de yi je ela nyena je ka seneke fenye ko saya min fleni ye ko de harama de tigeli kelai ina fo ko waqala be tigeli kelaw bele chogo mina tigeli murube bole chogo mina wona min be tigeni min yo be tigeno ye chogo mina wolo so ani muru min be min tige ko tigeli kelaw jonde je ngon nana ni ka forodo na sera tigeli kumana ina wagala nyini ni wagala nyini jonde bita tige barakelo de bita tige ko Allah ta'ala ka tigeli kelaw sa al mawdi sallallahu alaihi wasallam de harama de on tige ki dat kelen go Allah ta'ala ka gende ko harama de on ka gende jumay ko kaburu ina ce kata bela jelina ce kata kaburu dola ni sara ni mana boira doro ya hata gatar femi ma oye sudoli ron kele ni yoronna ambe min fo sundo ma wela harama de on fana yi anama de suka bonya wallahi abe dugole nde konnana ni bor hadama dena do be etar bawta ni sudoli kanga bango kaw kono do anga yoro wala kaw kono do nat le filake wona do na ina fo kam ka surnya ka 24 heures ke suyere makono na wona ina fo kom fatilu be ke bi kleina ibita be fo sini sarfana wona abeke wona faka dogo suka bonya tora suka bonya doro sube fenda ma do de makono ko likelaw kaburu senni mahake mana soro kafo sigidala jama ka chaya kaka janaza ke ode koni de nyine mba ofi kabila kafo kabila ka wati jenya naye Allah ta'ala ka jonyuma ngoni olisonente ni lahalaima ya famu bo ko lahara de Allah ta'ala ka gende ya famu nyogo siro adama de on gadi nyogo siro kaburu mi agende kada gende bebi tajo lahara keneka ina bo nyobe bita gende la choko mina na nyotike abta ke tonku ton foroko na natla be ka ke dugane min filene ko jien so ko nona ko kaburu min beno woli dugane mana tan dugana ka kaburu so ni nindu ka kaburu so ni o to ne beno bo kaburu so nyo mana bat ke le ga nyo be mana faranya ka bati mina ke bat ke le bati mi ba che ka tayro juma o gende bayi aw ko lahara ko be bita su nyan soro ni kene kele ndeka ko de Allah ta'ala ka gende ko arjanna ani otuma ni nyo tara gende la na gosira monde be tuguni abeche kana na kulugulu won ko kulugulu mi Allah ta'ala bolo aka jon kama ko yi arjanna wona tasma ya rabbi Allah ta'ala kan dena aw ni roka arjanna kan kisa tasma ma ko tuma jemi filen ye nambe ka la gira no fi وما صلى لقمان الدنيا لابنه حيث قال يا بني إن الدنيا بحر عميق قد غرق فيها كثير من الناس فاجعل سفينتك فيها تقوى الله تعالى وعشوها الإيمان بها وشرعها التوكل على الله لعلك تنجو لقمان يفولك الدنكما أكون دنكي أكون نجي دومي ko bado de ko bamde ko aka dunde ba ma chaman tun ndo na bayin gono tunna ko ma chaman tunna bayin gono mayere ko ma chaman tunna ko nana je kanu o be kebe ki sawe kay ma chaman mako sa sunit le ibe gida no fe sunit le ite sayre bile ko ngolola sunit le e bolo doro ko damina na bide ja ko yere e reka ko sera ko dairima wallahi jay ka ko sera ko dairima ebe ni sojani ka koy wati mina ebe farfon ni ka koy wati mina ebe ka giri ni ka koy wati mina ja ya soro koy resera dama ita kalama ire ko ma chama to rabbendi yala ko li tunna ko nana o bayin ko nana koy mayetuguni akon denge faj'al safinataka fiha taqwallah
ko jiɲɛ ba de ye i n'a fɔ ko maa bɛ i mago mana so bakɔfɛla la i bɛ kurun ta ka ba tigɛ cogo min na aw ko jiɲɛ ba de ye k'i ka ban a tigɛ kuru kɛ juma ye k'i ka kɛ Allahu Taala ɲɛ siranya ye ni ye kurun min ta k'i ka Ala ɲɛ siranya kɛ ka jiɲɛ kɔnɔna tigɛ i ka sira Allahu Taala ye i ka gundo ko la i ka sira Allahu Taala ye i ka kɛnɛma ko la i ka sira Allahu Taala ye i ka lahala bɛɛ lajɛlen na o de b'a to i bɛ se ka jiɲɛ tigɛ lafiyara o de b'a to i mako bɛ so dumalen min na o de b'o sɔrɔli fana teliya k'o nɔgɔya i ma ko n'i y'a kɛ ni i siranna Allahu Taala ye jiɲɛ kɔnɔna na ni donna kurun kɔnɔ kurun tɛ taa n'a yɛrɛ ye fɛn dɔ de bɛ kurun lamaga ka ɲɔni ka taa fo ka ba tigɛ n'a ye k'i ka kurun tigɛlikɛla kɛ n'i k'i ka Ala ɲɛsiranya n'i siranna Allahu Taala ye dɔrɔn i k'i jigi da Allahu Taala kan la'allaka i k'i jigi da Allahu Taala ka hɛrɛ kan i bɛ ka ba tigɛ i b'i jigi da Allahu Taala a dɔ la Allahu Taala na hinɛ ne na ne jigi bɛ Allahu Taala de kan ka ba tigɛlen na ko a dɔ la ko i na kisi bon ولقد واتقوا سليمان لقمان ادنگه بلا سراني مي نو يا الله تعالى يسراني بو اكو كو بالتقوى فجعل في السفينه تك فيها تقوى الله كيكا على يسراني بو على يسراني او جuma nyere jombolo kake ala يسراني jone be sira الله تعالى amun chero jode be Allah Taala do an cero dode ka ala ka bokatima ambera jeleka dode be ala korakatima ambera jelenka o jumanye mami imutu ala nyasranya yere jumanye imutu salu lawamir Allah Taala ka nyamar kala joli jombolo ode Allah Taala ka sranya jombolo na yayi karsa masina ni ko karsa be sra Allah Taala aka ke wale laje na soro abe Allah Taala ka nyamar ka lajo kenema aw yere bela jele nyena aw nu nyogon cera mamin ga ala nyasranya ka bukatama abela jele ka Allah Taala ko min ka ke ale de ka girin kan teli ka dora katama abela jele ka Allah Taala ko min manka ale de be teli ko yoro laje ki yoro majara anu nyonci na yokolo se amogo min na anu nyancelela aka do otila moko ala nyasranya ko ka bukatama abela jele ka odi ala nyasranya bo o ala nyasranya min fileni ni luqman ya adden wasino yi وهي وصية الله تعالى للأولين والآخرين الله تعالى وسين كان كروديني ما فلو من انتمنا كتعامل فلو مغوي أن الله مغوي الله تعالى والذي كان كروديني بو الله تعالى يفلك القرآن بينكم أقول ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله الله تعالى يفلك القرآن بينكم أقول ko wallahi abata aw nya mo bila sira mo minun temena ka ko ala kiramanto nye ana anyo mo bila sira ana aw muhammad mando anya aw fana bila sira abere jele ga bila sira li kanye kuma kan kelende ne Allah Taala bolu wo jumanye an ko bele jele ma aisrani Allah Taala fataqullah ya ulil albab fataqullah mastata'tum fataqullah taqullah Qur'ana ayam taqullaha ay yoromin beno fe manca kabo utuma ala nyasranya boni jon srana Allah Taala nya abe munde dima attono jumanye annafa jumanye abe fe nyuma la sahara ma dema iga nyena abe fe nyuma la sahara ma dema lahara wa hiya yafa ala nyasranya sa'adatu darain du filaka kunanjiya be sorala nisrana Allah Taala jebe nya ibolo nisrana Allah Taala lahara be nya ibolo wotuma ambe minyini Allah Taala fe ne ane au Allah Taala ka ambe dusuku kake Allah Taala ka ala nyasranya bagawi inna lillahi ibada futna طلقوا الدنيا وخافوا الفتنه نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا كجوم بالله تعالى بلو منهم كبيرا يجي لجك أفرسا دينا فكم ما أمسو فرسا تشوكو منا أتسك نعمة تشوكو منا كجين ربلا بيو إسرانا جين لجربولي Israna jeng fitina ye israna jeng balawinye israna jeng manganye israna jeng haraba nye ko ikugura ikakugya mundima ikakugya tono muna ikugura ni fenyma nazaru fiha
ye diɲɛ lajɛ diɲɛ i ye lajɛli kɛ diɲɛ na k'a ɲɛfɛla n'a lajɛ k'a kɔfɛla lajɛ k'a kɔrɔ n'a tilebi ni baba ni bani k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ ka hadamadenw lajɛ olu nana min sɔrɔ a kɔnɔ olu lajɛ minnu fana nana olu sɔrɔ o kɔnɔ lajɛ i nana don falama alimu tumana min na y'a don annaha laysat li hayyin watana diɲɛ ma kɛ sigiyɔrɔ ye maa ɲɛnama ye i nana y'a sɔrɔ i fa taara lahara i ba taara o ni ba ni binna i sen kan i seko simayara i fa ni binna i sen kan i seko simayara i bɛ ka dɔgɔtɔrɔ min yɛrɛ magɛ dɔgɔtɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ na olu ni bi dɛsɛra bana na i seko foyi masigiyara i b'o ye k'i bɛ wele olu yɛrɛ fana ka janazara olu seko foyi t'i yɛrɛ ka taali la depuis olu y'a dɔn k'a fɔ hadamaden kɔni ko i to yɔrɔ tɛ diɲɛ ye i ye diɲɛ minɛ k'a kɛ duma yɔrɔ ye k'a kɛ duma yɛrɛ o tuma k'a kɛ yɔrɔ ye fɛn min maa min bɛ bi a kɔnɔna na n'i tɛ ye n'i tɛ pɔrɔkɔtɔ i tɛ kisi a kɔnɔna na i ye diɲɛ ko o dugu o yɔrɔ de ye i y'a kɛ i n'a fɔ baji ni binna kɔnɔ dɔrɔn saya dɔn o tuma i ye baara ɲuman de kɛ k'o kɛ kuruɲɛ ka diɲɛ tigɛ وقال تعالى وما هذه الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون الله تعالى كون يرمى ينفريني no kuntala nin ka sɔrɔ an bolo ko a ma kɛ foyi ye fa mana kɛ lahaw tulonkɛ adamaden bɛ giriya ka diɲɛ lahara ɲɛkɔrɔla la diɲɛ bɛ komi diɲɛ foyi tɛ compare lahara la a bɛ komi ni bɛ tulonkɛ fɛn dɔ ta k'a fɔ n b'a fɛ ka a tɛ lajɛ lahara ɲɛkɔrɔ ko lahara de ye ɲɛnamaya ye o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam wa inna dara la akhira lahiya la hayawan law kan Allah ta'ala ko nyene lahara so de ɲɛnamaya so yi na so amadu Allah ta'ala ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam annas niyam fa idha matu intabahu ko hadamaden bɛ bɛ sunɔgɔ dara diɲɛ so in kɔnɔ ko i ɲɛnama min bɛ komi i bɛ sunɔgɔ dira arjana ko fɔra e to do i ma ye ɲɛna janaba ko fɔra ye i to do i ma ye ɲɛna kaburu kɔnɔ dibi b'a kɔnɔ i m'o ye ɲɛna i to do a dibi n'a kɛnɛ ma i kɔni bɛ taa mɔgɔ dɔ bila a kɔnɔna na k'a datugu i yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔni i ɲɛnama kɔni k'a sɔrɔ i ni ka kɛnɛ fanga b'i la k'i b'i bila o so in kɔnɔ k'a datugu ka birikiw sɛmɛ foyi tɛ se k'a to i bɛ so i bolo n'a sɔrɔ hadamaden ɲɛnama de bɛ minɛ mɔgɔ bolo jagoya k'i don kaburu kɔnɔ ana ma caman tufa ka bɔ dɛ a ŋuna kana fɛn kan a tɛ sɔn ka da kɔnɔ fiyewu o tuma k'a fɔ o kɔnɔna feerelen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o n'a kɔnɔna ka dɔgɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o tɛ dɔn k'a fɔ lahara bɛ yen arijana bɛ yen hɛrɛw bɛ yen malikaw bɛ yen hɛrɛ malika minnu bilalen bɛ ka jɔ lafiya olu bɛ yen malika minnu bilalen bɛ Alahu Taala bolo ka jahanaba fana gari olu fana zabaniyaw bɛ yen o tuma ko n'an sara de n'i yɛrɛ sɔrɔ lahara kɛnɛ dɔ don an bɛ ɲɛnama ɲɛna alakira ko sallallahu alaihi wasallam ani mustawrid aqib bani fihr radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ma dunya illa mathalu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yami falyanzur bima yarji'u alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ hadamaden ko a bɛ ka diɲɛ jiri diɲɛ min nɔfɛ ko a tɛ diɲɛ dɔn wa ko n k'a fɔ aw ye n'a y'a sɔrɔ a tɛ diɲɛ dɔn n k'a fɔ a ye ko juman do ko a bɛ komi a dɔ la kelen n bɛ a bolongɛni kelen ta k'a don ji woyɔ la n'i y'a don ji woyɔ la bolongɛni kelen ani ji hakɛ min bɛ segin ka tɛrɛ i ma a ɲiginnen ji woyɔ la k'i b'a ta bolongɛni kelen i b'a dɔn k'a su ji la k'a fɔ ani fɛn min na wa a ɲiginnen de bɛ segin i ma ko a tɛ foyi ye lahara la ko k'e ka lajɛli kɛ o rabani mana diɲɛ damu a hɛra a lanjaba a balawu a kɔrɔrɔ a nɛɛma a tɔɔrɔ a tɛ lajɛ lahara kɔrɔ foyi n'i kɛra diɲɛ kɛ nɛɛma da ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan n'i bilara lahara kɔnɔna na nɛɛma kɔnɔna na foyi i b'a fɔ diɲɛ i kun tɛ foyi la n'i kɛra diɲɛ lanjaba n'a tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la n'i bilara lahara ka tɔɔrɔ kɔnɔna na i b'a fɔ diɲɛ ne yɛrɛ kun tɛ tɔɔrɔ la o de kosɔn diɲɛ tɛ so ye Alahu Taala ka an bɛ sababa ma an Hasan Basri
قال طلبت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم التي كان يخطب بها كل جمعة 4 سنين فلما قدر عليها حتى بلغني أنها عند رجل من الأنصار فأتيته فإذا هو جابر بن عبد الله فقلت أنت سميت خطبة النبي التي كان يخطب بها كل جمعة؟ قال نعم سميته يقول أيها الناس إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم وإن لكم نحاية فانتهوا إلى نحايتكم وإن العبد المؤمن بين مخافتين بين عجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به وبين عجل قد بقى لا يدري ما الله قادم فيه فليتزود العبد من نفسه لنفسه ومن حياته لموته ومن شبابه لكبره ومن دنياه لآخرته فإن الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة فوالذي بيده نفسي ما بعد الموت من مستعتب ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ni yafo ko ala kira ka khutba do nyine abika nyine gali gara san joli ale ga nyine gali ka bo khutba ma sannani iko aba cedo do bolono jabiri ale nana so khutba mabla ko jabiri yafo nyi ko ale ala kira kam ko ala kira ba fo sallallahu alaihi wasallam ko adama den jama ko kelen kele ko tamase yoro be kelen kele nye fantahu ila ma'alimikum bele jere ka dan katare ka tamanse yoroma ikadda ikatare ka tamanse yoroma ikadda ikatare tamanse yoroka na dambe kelen kelen nye ko bele jere ka dan katare ka damma maka ni dan ko sako itamanse bo alhamdulillah rabbil alamin ala kira ka ni hadisen o be talike ni ko be ni hadisen ni ba korota ka fo iba wala ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ko harama den ka fenduru ke nafaye ka ko fenduru do nalinye bo o fenduru do bibolo o be dawo ken dem san fileni danyoro bala dem san be danyoro bala korbaya fana dambe kena be dambola bana be dambola soro be dambola fanta fana dambala ala kira ba sallallahu alaihi wasallam inna li abuda baina makhafatayn ko harama denin be siranya filani nyon cela dila ikanyena man kono baina ajalin qadim mada la yadri ma Allah sani'u bi isi min temena iye bara minke ala kora iye si min teme itado Allah taala fe minke ro yala aba mine watina mine o doni ba Allah taala iye nyuon gera nyana wal ma irisra ko jonto do ko nin kelen yiren wasira an kelen ma jorna ko yi daga bara nyuma minu temena nin nyake akira sababa mayo amake sababa mayo jonsito do fon Allah taala yiri obena ajalin qadi baka akake o bara nyuma nyire bela jele minana ibena sababa mo bela jella shiro toni tora hakemi etado la yadri ma Allah qadim fi etado kafo Allah taala bana femi latge ishi to kornana kuna ndiyawa kuna ngoyawa abina ke ibolo ibina décourager kallaba ka fika batu bami niyo ke ko bechiwa ibina fendo ke kika barabo ka bela jele nyet yoron kelewa ko jonto fanado nasoro folo ni sojaro ka fo minana ko sito tora hakemi nye ebina femi ko sito ko nana kitodo bo ala kiraba fa sallallahu alaihi wasallam ko fali yatazawwadi li abudu min nafsihi li nafsihi ko jonga surafana tat ke ayere kunye kabila ayere kunye lahara ibe nyumanke kabila iyere nye lahara fa inna dunya khuliqat lakum ko anfile jien so mi ngono ko jien dara onde tola ambe ga giri jien no fe ka giri katle ka gira no fe sin Allah taala ko jien kara on tadi o ma giri ngambo na Allah taala idaka fe mi ndo gar jigara wallahi ba sara foyti bala asrullah wa antum khuliqtum lil akhirah aw am fana fileni an sesitala ko on dara lahara deni iso na imaso wallahi ibe lahara sirado ido na lahara sira kono an ko on dara lahara de utuma na on dara lahara de ka fo an kan jenamate toli soye ka fo an kan ni nyenama infileni ko an to yorote muna an minun kera silame muna an kera an kan ga do faranga ala ko ka lahara nyini jen yitayi girna no fe na Allah taala min do garjige ma lahara du ikbi labe ko makono mana min ke bitaw do serignere ko ala kira bafo mben kale ni masami ni nenni be masami mboloka sebaka boloka ko saya ko fi ka fo ma baranyuma min ke jina ni salen ko fi ni ka fo ibe ni misawa ayim bila kana jin so ngono mbina baranyuma ere tape ka bila Allah haranye ko wallahi ko sagarite saya ko fi na nyana
o ɲani ko kelen do Allah taala ka nena aw ta kɛ n'a tiɲɛna o tiɲɛni ko kelen do ko saya kɔnɔ kɔfɛ sagi yɔrɔ tɛ saya tamanse kelen kana k'a fɔ i bɛ baara ɲuman kɛ walima k'i si bɛ perdi manamana ko la i yɛrɛ y'a dɔn kɔrɔ daminɛ ko fɔ an de tɛ fɔ n'an si kɔrɔyara waati min na ni si janfara waati min na ko ne e b'a dɔn yanni i si bɛ janfa i bɛ saya wa e b'a fɔ ni si janfa waati i banna ka baara min kɛ i kun bɛ se ka kɛ waati min na o bɛna kɛ ni bana i tɛ se ka foyi kɛ wa i t'o dɔn i kan k'o dege wala ba'ada dunya darun ila aljanna aw nar ala kira b'a fɔ aw ko an ka nin diɲɛ sigi ko feere ko sigi yɔrɔ fila de b'a an bolo yen ko du wɛrɛ tɛ ko arjana so Allah taala ko kɛ ne na an yɔrɔ wala lahara so wala tasuma so ala kan kiso ma amma ɲina Allah taala fi na kama sana ka hinai Allah taala kan ne aw kan kisi jahannaba torama Allah kan ala ka an kisi setan la shaytan torama ala kan bo shiga bo shaytana aw minnu be ka batu fo an minnu be ka kuma fo ay do ko an yere ko an ka ala ko minani barka yi ay do ko an yere ko Allah taala na do ko yere san kalo tan wati belajeli aba fa an karabo minnu be kuma na Allah taala kana itaw kana na ke jiena foli damai ya rabbi an kana ke maye mami nyafo ayire desar ka bara minke barange Allah taala kana an ko yi wajuli aka gele iba fo an ka wajuli ke ni dunya wajuli ke jafu ya mo bi yere de laje ibi ka ke wele laje ibi ka la hare de laje o wajuli yere kuma dola ni kuma fo yere bi yere laje yali nebe ka bara mi ela kuma mi yere fo est ce que ne yere be ko kewa bo ni bela jele be wajuli la ka satna to fo baliye jako ina fo mo na nafanai aw minum fana ba ka ke at koro to ka fo an yere be ka kere wo me ambe ka sirawta dondone ayande men doye nota akadanye anda be maka fenfe na ka fo ala ko kira ko o ka soro baran anyo no ka bela jele la o bela jele ambo nyina abfe akande men doya ala kan be boshi ka bo jena nye bilama akembe ka harama de hawja je bilama akembe ka harama de trombe je bilama harama de girran nofi ka se degere mina Allah dem sen biye kene wibayi santan duru sambi saba be debe weli ne be war soro donju mari ne ka wari ko etasi ko wati jumai ne bina etasi ite masiye dem sen na min be ka giri ne ka salama nyebe choko juma be le ka telefon kumbe sunut le sali nyenyinite sunyini nyenyinite sube batu nyenyinite janwa ko nyenyinite foi teno ni be nyinikali ke ibe ka juma nke duguni ibe ka nyinikali ke warko wari be sor wati juma ni wari ngera fenye ay harama da hawja chokorwa hawjara oliba fo de tara na hari den tara ko ni hakili bi ka islam yara ite chokorwa ibe chokorwa mi ka de nyinikali ke saliko la halala o ka dokore sungo la halala o ka dokore jaga boliko la halala o ka dokore ni yaye doro ye jaga nyinikali ke ka jeya o san kasara bado do nan na folo ko ni hakli bi ga jaga ko ina no te ni wari buna no chokoro poshwe giri doro iga jaga ni mana bo amari bolo don ala kan kisoma ay kuma ay deun ga sini nyedlali aba awde bolo ala ko de ka gele katame bela jele ka deun de yakan ni gali fem fana de ya rabbi Allah taala ga deun ga an soja deunye Allah taala ga silama do an senkoro ka do an bolo koro kan kis kafiyama kan kis barambe jolma janya Allah taala kan kisoma hakita be ninga sallallahu alaihi rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Aminata musafuru bate obe